foli ni waliɲuman an b'o di bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ni y'an ka laadalasigi dɔ waati selen n'o bɛ tali kɛ gafe kunnafoni na gafe kunnafoni ni ale fɔra ka ban a bɛ min ye sɛbɛnkɛlaw a b'olu kɔni kofɔ min ye sɛbɛnfuraw olu kɔni kelen ko ka nɔ bila o kɔnɔ nanzarakan na nanzarakan min ni a bɛ taa anw fɛ kelen kelen dɔɔni dɔɔni ka se k'a yɛlɛma to dunkan na yaasa kunnafoni kana kɛ maa si den kelen negela ye an y'a fɔ nin kɛnɛ in kan ayiwa anw ka baara n'an ka jateminɛ a bɛ boli jumɛn kan o de ye ka se ka maaw k'olu kunnafoni kunna siri o de ye kunnafoni ye ayiwa bari ka d'a kan mun bɛ maa kun sirilen bɔ o de ye kunnafoni yɛrɛ ye anw bɛ sigi ni o de ye ka se ka o di malidenw ma ayiwa waati gɛlɛya minnu bɛ yen waati kɔnɔ diinɛ sira fɛ kuma minnu bɛ yen waati kɔnɔ sɔrɔ sira fɛ kuma minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ani kɛwale minnu bɛ yen olu minnu ni olu bɛ kɛ bakuruba ye an ka gafe karamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni fɛ anw bɛ sɔrɔ k'o ta aya ka se ka o bila an ka bamanankan yɛrɛ kɔni na yaasa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kunnafoni sɔrɔ a waati yɛrɛ kɔni na foli o bɛ kɛ fɔlɔ ka ɲɛsin kanuba ni filɛba a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'an ye foli fɔlɔ k'a di Mamadu Mufa Senpara honorable an bɛ a da kan n'o ye sarangosi saran ayiwa musow Mali kɔnɔ Mali kɔ kan cɛw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka saran k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale folen kɔfɛ Universel Media ni a baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen foli belebeleba a bɛ ta ka di olu yɛrɛ kɔni ma ka an sɛmɛ n'o o ye tuluw la danni sanji ni o de ye Super GT tulu min n'a tɛ fiɲɛ bila fiyewu maa si den kelen ka mɔtɛrimafɛnw na tulu min ni e de y'a k'i ka mɔtɛri kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ sisi jugu o bɛ tugu e kɔ walima e yɛrɛ kɔni ka tulu a bɛ tigɛ moto mobili walima mansimafɛnw olu kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen na ayiwa n'i y'i jigi kɛ Super GT n dalen don a la k'a fɔ i jigi a kɔni a nafa halisa an bɛ foli kɛ monsieur le maire n'o o ye commune 1 yɛrɛ kɔni tɛ Umaru Togo ayiwa maire la danni sanji an b'ale fo ka waleɲuman dɔn ani a ka hakiliɲumantigiya ayiwa ani a ka baara ɲuman commune 1 a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ye ka foli kɛ yen impôt halisa commune 1 ɲumanya a tɛ ban an bɛ don yen nɔ musoba minnu bɛ yen nɔ ka foli kɛ olu tɔgɔ la fo ka taa se impôt a baarakɛla a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen baɲumankɛtɔn Mali kɔnɔ a ka ca nka baɲumankɛtɔn min ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ɲinɛ u ma sɛgɛn min ye halisa adamadenya min b'a to dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka don o yɛrɛ kɔni ma cogoya min na ayiwa cɛsiri ni wulikajɔ o kɛbaa kɔni kɛra olu ye terre des hommes ani a ma hakili juru caninu ayiwa olu kɔni ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ an b'u fo n'o ye nka k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni don maa jɔn ka foli kɔnɔna o de ye Jariyetu dit Manda Watara an bɛ a fo ka terre des hommes maa bɛɛ lajɛlen fo ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la nin waati in na adama ko bi ye alamisa ye juin kalo tile 8 san 2023 ni ala sɔnna ma sɔni an b'an sɛnsɛn sisan min ye ka samedi 26 mars sɛgɛrɛ ayiwa ko wele belebele dalen bɛ yen nɔ min ye ayiwa sariya sunba kura min yɛrɛ ko bɛ sen na awɔ ni a ayi ani a samasamali ayiwa a kɔni cayalen bɛ a bɛ ɲini ka kɛ min ye samasogo ye ni min ka muru dajara ayiwa o kɔni o nata n'a ye ni dɔw ko non an t'a la ayiwa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a la ko oui yan fɛ ayiwa o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ y a les immatures politiques olu yɛrɛ kɔni bɛ butugu bɛɛ tɛgɛ bɛɛ i b'o kɔrɔ dɔn ayiwa olu bɛ taa ni ka segin na ayiwa tafan t'olu la bilafan yɛrɛ kɔni to olu la jamana ko don ayiwa n'i ye mun kɛ o de kɔni o de fɔtɔ ayiwa n'i y'a ye an b'an sigi nin da la bi an y'a fɔ jamana kunnafoni an b'o o de kɔni k'o sɛnsɛn ka se ka a jira maaw la nka yanni an ka don kunnafoni kɔnɔ adama an dɛmɛbaga fɔlɔfɔlɔ o de ye Universel Media ayiwa an bɛ taa ale ka butiki kɔnɔ ka na o ka ɲi. Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media
i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minaɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali. Siga foyi t'a la Universel Media kɔnɔna la an ye bɛɛ lajɛlen fo yen nɔ wa sɛbɛn fɔlɔ min ma ɲɛkɔrɔ o de ye Soir de Bamako ye a bɛ fɔ min ma ko Bamako wula ale kɛlen bɛ ka i sɔnni sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ fanga ɲinitɔn min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu ka tamasiyɛn ye sagajigi jɛman ye wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'ale fɔra ka ban maa jɔn o bɛ jɔ anw ɲɛkɔrɔ o de ye Cɛbilen i b'a ye k'a fɔ Cɛbilen Darame ale ni a ka tɔndenw min bɛ tali kɛ sariya sunba kura min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o o ye référendum yɛrɛ kɔni ye maa jɛkulu caman ka taa se jamanaden nanamasumalo olu b'u yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔ politiki tɔn fo ka taa se association olu yɛrɛ kɔni ma waati min na bɛɛ lajɛlen bɛ ka wele ka min ye bala ni tama k'olu gosi yaasa maaw yɛrɛ kɔni bɛ se ka bɔ ka taa wuli nɔfɛ cogoya min na min b'a to sariya sunba kura in o bɛ tɛmɛ nka min ye balinako dɔ ye o fana kɔni kɛra sagajigi jɛman ale ni a tɔndenw fo ka taa se a maa ɲɛmaw yɛrɛ kɔni ma u ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ayiwa o min kɔnɔna la i b'a ye bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ ni min ye o de ye sariya sunba kura an t'a la wa an yɛrɛ kɔni tɛna don a da fɛ o kɔrɔ ye mun ye ni olu yɛrɛ kɔni taara kala fili olu bɛ taa ka taa nɔn de kɔni ta min b'a to sariya sunba kura in o yɛrɛ kɔni o tɛ se ka tɛmɛ cogoya min na nka u ka hakilina ye jumɛn ye n'i ye olu yɛrɛ kɔni ɲininka olu b'a yira k'a fɔ sariya sunba kura min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko gɛlɛya caman gɛlɛya misɛnw yɛrɛ kɔni tɛ ayiwa minnu ni olu bɛ se ka jamana yɛrɛ kɔni degun a ka ɲɛtaa la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana bɛ waati min na waati gɛlɛn yɛrɛ kɔni don o bɛɛ kama olu yɛrɛ kɔni ye u wakiliw ka se k'a kɛ nɔn ye i b'a ye u ka laseli yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Cɛbilen Darame minisiri kɔrɔ a kɛra yɛrɛ kɔni fana ye i b'a ye k'a fɔ kɔni y'a yira k'a fɔ min ye sariya sunba kura min ni a kan ka yira malidenw na ka se k'a tɛgɛ nɔ bila i b'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale kɔni ka faamuya la a bɛna jamana ɲɛmaa kura min yɛrɛ kɔni bɛna sigi a bɛna o yɛrɛ ka se ka ale ka fanga ka a bonya yɛrɛ kojugu ko ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ u ka laseli yɛrɛ kɔni na tuguni a ko bi an bɛ waati min na sariya sunba kura min yɛrɛ kɔni bɛ ka na k'a bɛna fanga di jamana ɲɛmaa ma kabi ala ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni da an ma deli ka bi ni ɲɔgɔn mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa olu kɔni y'a ye sariya sunba kɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya misɛn min yɛrɛ kɔni b'a la ni o ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka fanga ye mun ni olu yɛrɛ kɔni kan ka lakɔlɔsi ayiwa k'olu dalakile nka i b'a ye k'a fɔ ale ka faamuya la sariya sunba kura in ale bɛna ka se ka o wo misɛnninw ka bɛɛ lajɛlen k'a dogo ka min ye gɛlɛya ye k'i tintiya kan ka se ka fanga k'o yɛrɛ kɔni bonya min ye tali kɛ jamana ɲɛma ka se ka ale ka fanga yɛrɛ kɔni bonya a bɛna kɛ sababu ye ayiwa bi o walima sini jamana yɛrɛ kɔni bɛna bi dingɛ kɔnɔ dingɛ min ni jamanadenw olu yɛrɛ kɔni tɛna se ka u yɛrɛ kɔni bɔ o yɛrɛ kɔni dingɛ kɔnɔna la halisa Cɛbilen Darame ale yɛrɛ kɔni ka kuma la a ko ni sariya sunba kura in i b'a ye k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ bɛjɛ jɛmu yɛrɛ kɔni na ayiwa fo ka taa se an ka jamana kɔrɔn fɛ gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ale ko ale dalen b'a la ni sariya sunba kura in tɛna se ka kɛ sababu ɲuman ye o gɛlɛya ninnu olu dala bɛ se ka kuru cogoya min na an bɛ waati min na kɔni i b'a ye bi i b'a ye ni sariya sunba kura in ayiwa ale kɔni bɛna bolodali kɛ bolodali min ni ale yɛrɛ kɔni fɛ a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye hali n'o y'a sɔrɔ an ko fɔ min ye bɛn o ni keleya ye o kɔni o bɛ se ka laɲini o bɛ se ka sabati cogoya min na i b'a ye k'a fɔ o ye ale ka faamuya nka u b'a yira k'a fɔ olu ka tɔn yɛrɛ kɔni na a kɛra n'o ye jamana ɲɛmaa kalafili ye o ayiwa fo ka taa se min ye an ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye maradenw olu yɛrɛ kɔni bɛna u tɛgɛ di
a bɛna kɛ sababu ye olu bɛna kɛ sababu ye wa olu yɛrɛ bɛna u ka sigidaw la marabaw u se ka u tɛgɛ jɔ olu yɛrɛ kɔni na minnu ni o bɛ i tɛgɛ don olu ka jamana marali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an y'a jateminɛ o kɔni o bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛya min n'o o bɛ kɔrɔn fɛ bi a bɛ se ka caman yɛrɛ kɔni k'o ko la nka jamana sariya sunba kura in i b'a ye k'a fɔ o laɲini minnu ni olu kan ka kɛ nka siga caman o yɛrɛ kɔni o bɛ sariya sunba kura in yɛrɛ kɔni kɔnɔ a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fana ye danaya min ni o bɛ mali a denw ani minnu bɛ kɔ kan bi olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ e ko a bɛna kɛ ayiwa samasamali ale ni ko caman ye mali ani a den minnu sigilen bɛ kɔ kan bi an bɛ waati min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni jamana fila ni o sɛbɛn yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni bolo i b'a ye a b'a jira k'a fɔ anw ka jamana ye jamana kɔrɔba ye jamana min ni taama jamana yɛrɛ kɔni kun don o kɛra sababu ye maliden caman yɛrɛ kɔni y'i yɛrɛ sɔrɔ min ye ayiwa diɲɛ gun fɛn o fɛn bɛ yen i b'a sɔrɔ maliden dɔ yɛrɛ kɔni bɛ a gun dɔ la kelen yɛrɛ kɔni kan ayiwa bi ko n'a fɔra e maa min b'i yɛrɛ sɔrɔ gun dɔ kan yen nɔ ni o sɛbɛn bɛ e yɛrɛ kɔni bolo ayiwa e yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛna bɔ malidenya yɛrɛ kɔni na n'i ye an ka sariya suman in ayiwa min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sariya sen 14 na ni o ye jamana sariya sunba kura in ye a kɔni b'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa diinɛ bɛɛ lajɛlen o fana o bɛnni a y'i da don o kuma yɛrɛ kɔni na ayiwa nka bi an bɛ waati min na ale ko samasamali o yɛrɛ kɔni man ka don kɛrɛnkɛrɛnnenya la kumakan min yɛrɛ kɔni b'an ka sariya sunba yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ laïcité yɛrɛ kɔni na bari ka d'a kan a ko anw ka jamana yɛrɛ kɔni n'i y'a jateminɛ i b'a ye diinɛ yɛrɛ kɔni taa sira fɛ ayiwa jamana kɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ don nka laïcité min ni anw y'a ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la faransi jamana na olu yɛrɛ kɔni ka taabolo de kɔni kun don a ko nka n'i ye anw yɛrɛ kɔni ka jamana yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ bi a laïcité ko kuma a kɛlen bɛ ka fan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ tasuma ye i b'a ye k'a fɔ malidenw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni farafaralen bɛ k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ n'o o ye laïcité ko kuma in yɛrɛ kɔni ye ayiwa ale ka faamuya yɛrɛ kɔni na a kɔni an bɛ waati min na a tɛ a kun bɔ n'o o bɛ tali kɛ cɛbilen kɔnatɛ la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ayiwa laïcité min ni an b'a kɔnɔ bi ayiwa n'an bɛ ka ɲɔgɔn sama sama a laïcité yɛrɛ kɔni nɔfɛ ale ka faamuya yɛrɛ kɔni na laïcité in a b'i yɛrɛ sɔrɔ n'o o ye sariya sunba kura in olu o min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ale y'a jira k'a fɔ laïcité in a yɛrɛ kɔni kɛlɛ a kun tɛ nka maaw kan k'u ɲɛ jɔ n'o ye sariya sunba in yɛrɛ la bari sariya sunba fɛn jumɛn don ayiwa ale kɔni bɛ dilan ni bɛnkan de ni o ye jamanaden a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ka bɛnkan ye nka bi an bɛ waati min na hali n'o y'a sɔrɔ ayiwa maliden dɔw kɔni jɛra ni sariya sunba kura in ye ale b'i yɛrɛ ɲininka yalima mali jamana fan bɛɛ de kɔni don wa bari ka d'a kan n'i taara anw ka jamana kɔnɔna la fan dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa olu yɛrɛ kɔni da yɛrɛ kɔni fan kelen ma don n'o bɛ tali kɛ ayiwa sariya sunba kura in a yɛrɛ kɔni kuma la a y'a hakilinajigin kɛ ayiwa kabini san 2022 i b'a ye k'a fɔ n'o o kɛra ka bɛn ni novembre kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna i b'a ye min ye memorandum ye u y'a kɛ k'a ɲɛsin cɛmancɛla fɛnw yɛrɛ kɔni ma min ni a fɔra maliden yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya sunba kura in min ni u b'a fɛ k'a di malidenw ma olu k'u tɛgɛ nɔ bila la a bɛ se ka ɲɔngiri cogoya min na n'o kɛra ka bɛn ni marisi kalo tile 4 san 2023 nka o dugusɛjɛ i b'a ye a bɛ fɔ min ma ko baara kuncɛ baaraw n'o ye sariya sunba kura in a baara kuncɛ baara kɔni ye o kama parina ale ni a tɔndenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a laɲini bari ka d'a kan olu ko ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen jɔ n'a ma ɲa a ma ko olu yɛrɛ kɔni sago ye i b'a ye k'a fɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu senyanfan n'a boloyanfan olu yɛrɛ kɔni tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya sunba kura in olu t'a kɔnɔ ko a si den kelenna u y'a ɲini jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ u bɛ mun kɛ k'u fanga yɛrɛ kɔni di sariya sunba kura in ani a kɔnɔkow bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma u k'a kɛ ka se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye min b'a to lakana u bɛ se ka sabati jamana in fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔni na jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ka taa ni ka sigi u bɛ se ka sabati cogoya min na fara ɲɔgɔn kan bɛn ani kɛlɛya u bɛ se ka sabati cogoya min na anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa nin ye kumabaw ye u y'u kɔni da don mun yɛrɛ kɔni na a ko bi an bɛ waati min na olu yɛrɛ kɔni ka yeta la yaasa an bɛ se ka segin ka don bɛɛ jɛmu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa a kan ka kɛ ni hakilina ye hakilina min ni o y'a sɔrɔ bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnen o sɔrɔla malidenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ
a ko san 2001 n'i y'a jateminɛ jamana ɲɛmaa min yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya sunba min na ale yɛrɛ fana tun kelen bɛ ka o boloda ka se ka o yira malidenw na min b'a to maaw yɛrɛ kɔni bɛ min ye awɔ ni ayi ka se ka o fɔ o sariya sunba kura in yɛrɛ kɔni kan nka malidenw y'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni t'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye k'a fɔ i na komi sini campagne yɛrɛ kɔni bɛ dayɛlɛ waati min na jamana ɲɛmaa a kɔni y'a yira k'a fɔ sariya sunba kura yɛlɛmali ko ale a bɛɛ lajɛlen ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɔngiri i b'a ye ka bɔ yen hali an bɛ taa n'o ye san 2017 yɛrɛ kɔni na o waleya kelen o yɛrɛ kɔni kɛra bari ka d'a kan dekun ni gɛlɛya caman tun bɛ yen nɔ wa min b'a to an bɛ se ka kisi gɛlɛya wɛrɛ kɔni ma jamana ɲɛmaa min tun bɛ san 2017 la ale yɛrɛ kɔni nana ye sariya sunba kura min na a ko a b'a diyagoya malidenw ka t'u tɛgɛ nɔ bila la k'a bɛ se ka kɛ dekun wɛrɛ ye jamana ani jamanadenw yɛrɛ kɔni ma a ko bi an bɛ waati min na ko belebelew ani ko kumabaw olu yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen bɛ anw ka jamana ma min n'a nafa ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen o de ye ka se ka jamanadenw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an bɛ jadi kɛlɛ min ni kɛlɛ jugu min binnen bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kan yaasa an bɛ se ka san sɔrɔ n'o ye banbaaju yɛrɛ kɔni ka cogoya min na min bɛ laban basigi ni bɛn ni kelenya la an ka jamana kɔnɔna la fantanya jugu min n'o bɛ anw kan k'o kɛlɛ min bɛ tali kɛ banajugu fo ka taa se min ye kalanbaliya min n'o o kɛlen bɛ anw taala yɛrɛ kɔni ye ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛlɛ min bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ɲuman ye an bɛ segin ka don bɛɛ jɛmu o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ani diɲɛ tɔnbaw an tɔgɔ ani an ka walew bɛ se ka ye cogoya min na n'i ye nin bɛɛ lajɛlen de kɔni ta k'a lajɛ ninnu si o de ma dafa o de y'a to min bɛ tali kɛ parina la olu kɔni y'a yira bi u ka tɔnden minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ hali n'o y'a sɔrɔ a man ca sa olu ko k'an ka taa fɔ ko ayi an t'a la pasiri a sɛbɛnba o de ye Laya Jara ye an ye min bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la halisa adama an bɛ to Soir de Bamako kɔnɔna la Umaru Angoyiba nin kɔni ye ale tɛgɛ nɔ ye nin waati in na a bɛ a yira k'a fɔ min ye marabolo ɲɛmaa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ale yɛrɛ kɔni bɛ préfet don Madi Kama Jawara ni ale bɛ yɛlɛmani fɛ e ko ale ni yɛlɛmanikaw ayiwa olu yɛrɛ kɔni tɛna ɲini ka masaranka sɔ ka se ka yɛrɛ kɔni kɛ t'a la wa tɔn min bɛ yen nɔ n'u bɛ wele ko association yɛlɛmani dagakan olu kɔni ye a yira k'a fɔ bi olu n'u ka préfet u tɛ ɲɔgɔn kan fɔ u tɛ ji yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn tigɛ ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ min ye o de ye min ye l'impôt fo ka taa se taxe ni u bɛ tali kɛ anw ka salen yɛrɛ kɔni na a nanzarakan n'u b'a wele ko TDR san o san min yɛrɛ kɔni n'o o bɛ sara a kɛlen bɛ sababu yɛrɛ kɔni ye bi min ye préfet ye ale yɛrɛ ni association min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'o o ye yɛlɛmani dagakan olu kɔni kɛlen bɛ ka fɔɲɔgɔn kɔ o fɔɲɔgɔn kɔ a nana wolo mun yɛrɛ kɔni na a ko bi an bɛ waati min na yɛlɛmani préfet ale kɔni bɛ ka yɛlɛmanikaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ tiɲɛ ka jalaki ka taga bi olu kan ko bari ka d'a kan yɛlɛmanikaw olu banna a bɛ fɔ min ma ko salen ka se ka o yɛrɛ kɔni sara maa min ye nin fɔ o de ye Musa Sise ni ale ye association yɛlɛmani dagakan ye ale yɛrɛ ka porte parole ye n'o o ye kumasentigi ye o kɛra min ye taama dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ u ye min kɛ n'a bɛ fɔ ma ko meeting ka t'u jɔ ka min yɛrɛ kɔni bɛ yɛlɛmani o yɛrɛ kɔni ka da la ka bɛn ni tarata donya ye suye kalo tile 6 san 2023 ayiwa i b'a ye k'a fɔ Musa ka kuma yɛrɛ kɔni na a ko min ye préfet yɛrɛ kɔni ye a ye min ye hakilinaw ta ni o ye bagabagalikan ka ɲɛsin n'o ye yɛlɛmanikaw yɛrɛ kɔni ma a ko u ma tuguni ayiwa ko min ye mugu min ye kɛlɛkɛ marifa 2 ye o kɔni o bɛ ale yɛrɛ kɔni bolo o ka bɔ a la groupe WhatsApp k'a y'o fɛnɛ kɛ n'o o bɛ kɛ dɛmɛ ye tuguni n'o ye ka ɲɛsin ale yɛrɛ kɔni ma a kun yɛrɛ kɔni dɔ fɛnɛ ye mun ye ka yɛlɛmanikadenw ka se ka olu yɛrɛ kɔni farafara Musa Sise ale ka kuma ye nin ye halisa a ko min ye vice dankan ye ni a bɛ fɔ ani secrétaire général kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka tɔn in yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ni a bɛ fɔ min yɛrɛ kɔni ma yɛlɛmani dagakan u kelen bɛ ka olu de kɔni minɛ k'olu bila ka yɛrɛ kɔni na porte parole halisa a ka kuma ye nin ye a ko a kun de kɛra jumɛn bari ka d'a kan ko juin kalo tile 4 olu ye lajɛ dɔ kɛ lajɛ min kɔnɔna la u sigira ka kuma n'o ye u ka impôt ko a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan n'o ye salen
min bɛ tali kɛ ayiwa préfet la a kɔni bagaruw ma ten u m'a min u ma yɛrɛ kɔni bɔ ayiwa ka se ka taa ka maa kofɔlen ninnu ko olu minɛ ayiwa ka se ka to olu bila bɛrɛla bari ka d'a kan ko u bɛ ka wale min yɛrɛ kɔni kɛ k'a bɛ ka jamanadenw ko olu yɛrɛ kɔni namuruti ayiwa i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Musa yɛrɛ kɔni i da don ayiwa bɛnbaliya min bɛ olu yɛrɛ kɔni ni préfet yɛrɛ kɔni cɛ bi an bɛ waati min na min n'a bɛ tali kɛ u ka salen a sarabaliya la préfet ka fɔ yɛrɛ kɔni na a ko waati tɛmɛnenw na salen tun ye olu yɛrɛ kɔni fɛ yen 217 ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni ye ayiwa o de tun bɛ sara yɛlɛmani nka ka na min ye san 1987 la ka na 88 la dugutigi ale ni a ka kankɔrɔsigiw olu de kɔni ye hakilina ɲuman ka se ka olu ta k'a laɲini ka taa ni impôt ye fo 417 ɲɔgɔnna si la walima 200 u y'o de fara a kan a kun ye mun ye bari ka d'a kan u bɛna se ka kɛ sababu ye 200 min bɛ sɔrɔ a kan u na se ka so jɔ yɛlɛmani so min n'a bɛna se ka jamana ɲɛmaa mun n'o olu nana taama la olu fɛ ka se ka olu bisimila cogoya min na hakilina jiginna min ye général Musa Tarawele ala ka hinɛ a la k'a to jamana ɲɛmaa la ale ka délégation olu yɛrɛ kɔni ayiwa taara yɛlɛmani nka su kɔni y'u sɔrɔ yen k'a kɛra wajibiyaw kan u ka taa si n'o ye dugu wɛrɛ la n'u bɛ tali kɛ u dafɛ dugu yɛrɛ kɔni na bari ka d'a kan so foyi den kelen tɛ yɛlɛmani min bɛ se ka ayiwa siyɔrɔ kɔni di jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni ka cidenw olu yɛrɛ kɔni ma o de kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye u ye nin wari ninnu fara ɲɔgɔn kan yaasa u bɛ se ka hali gendarmerie k'o fɛnɛ kɔni jɔ o min n'o kɛra o min n'o hakilinaw taara o de kɛra sababu ye 200 in a farala min ye impôt yɛrɛ kɔni kan wa hakilina in tun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin san 3 de ma san 3 in yɛrɛ kɔni n'o tun dafara impôt a bɛ sɔrɔ ka segin ka na a nɔ la n'o ye 217 ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni ye nka i b'a ye bari ka d'a kan ayiwa min bɛ tali kɛ a waati yɛrɛ kɔni na maraka a bɛ maloya k'a ye k'a fɔ ko yɔrɔ kɔni to olu bolo yɔrɔ min ni tɛgɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka jɔ a la ɲɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka jɔ a la ko jamana ɲɛmaaw olu mana se yɛlɛmani olu bɛ se ka si yan cogoya min na o maloya kama yɛlɛmanikaw olu yɛrɛ kɔni sɔnna ka don nin da in yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye laɲini o yɛrɛ kɔni tun ye ayiwa o kɛra ka bɛn ni u ka dugutigi ale ni a ka conseillers olu yɛrɛ kɔni u ka hakilina bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ye ayiwa san 3 o de tun ɲininen bɛ jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛ n'o ye yɛlɛmanikaw ye ka 200 fara u ka impôt yɛrɛ kɔni kan min b'a to olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka so yɛrɛ kɔni jɔ an bɛ waati min na nka i b'a ye k'a fɔ o waati jagoya o yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ maaw yɛrɛ kɔni tun bɛ a sara san 3 in dafalen kɔfɛ tuguni maaw ma ban a sarali ma olu yɛrɛ kɔni tora k'a sara halisa ayiwa bari ka d'a kan olu yɛrɛ kɔni nana ye k'a fɔ TDR a nafa a bɛ so olu yɛrɛ kɔni ma nka sariyaw fɛnɛ b'a yira k'a fɔ TDR ko ni dɔ bɛ fara a kan walima ni dɔ bɛ bɔ a la o de bɛ 125 ɲɔgɔnna si o de bɛ se ka fara a kan walima o de bɛ bɔ a la nka n'i y'o olu yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ olu taara fɔ min ye 195 olu sera ka o de kɔni ka se ka o fara u ta yɛrɛ kɔni kan nka bi olu ka laɲini yɛrɛ kɔni tɛ min ye ka se ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a jigin walima ayiwa ka se ka dɔ bɔ a la walima u ye bɛnkan min n'o olu tun y'o ta ka bɛn ni san 3 ye ka o bɛnkan ka se ka o yɛrɛ kɔni bɔrɔtɔ ko laɲini yɛrɛ kɔni t'o ye nka min bɛ tali kɛ porte-parole la a ka kumalase yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko bi n'i y'a ye olu yɛrɛ kɔni bɛ yan nɔ ayiwa damakasi sɛbɛn ayiwa min bɛ tali kɛ préfet yɛrɛ kɔni na u y'o de don ka ɲɛsin olu ka tɔnden yɛrɛ kɔni dɔ ma minnu ni olu yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ bi ka bila bɛrɛla yɛlɛmani kaso yɛrɛ kɔni na o kama olu ye ni laɲini kɛ wa ka bɔ kɛ min b'a to u ka ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni u bɛ se ka bila cogoya min na wa o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ u b'a ɲini ayiwa ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ Madi Kama Jawara ni ale yɛrɛ kɔni ye préfet ye ka se ka a gɛn ka bɔ yɛlɛmani ayiwa a tɛ olu ka préfet yaasa basigi ni bɛn o yɛrɛ kɔni o bɛ se ka na olu ka sigidaw yɛrɛ kɔni na cogoya min na ayiwa olu kɔni ye a laɲini ayiwa préfet min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ka se ka yafa a ma jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ka se ka a nɔra bila ni préfet yɛrɛ kɔni wɛrɛ ye ayiwa o ye olu yɛrɛ kɔni ka laɲini bonya ani karama o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fasili sɛbɛnba de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Umaru Angoyiba an b'a fo ka waleɲuman dɔn n'an ye Umaru Angoyiba fo an bɛ don bi kabako kɔnɔna la kabako i bɛna ye k'a fɔ Fatumata Tarawele ayiwa ale kɔni ye muso ye min na san bɛ taa san 40 na ayiwa ani a cɛ u kɔni u b'u ka furu la u bɔra u ka dugu la dugu min n'o ye Garana ye n'a bɛ Segu yɛrɛ kɔni mara fɛ yaasa ka na u sigi Bamakɔ a bɛ san 1 yɛrɛ kɔni bɔ i b'a ye cɛ ayiwa ale ni a muso tɔgɔyaba yɛrɛ kɔni t'u ye nka o n'a ta o ta i bɛna ye k'a fɔ u tɛ se ka so yɛrɛ kɔni ka o ta min b'a to kalo
kalo kalo u b'o sara yasa ka se ka yɛlɛma yen cogoya min na o kɛra sababu ye u taara don so dɔw kɔnɔ ni o bɛ f'o ma so labanbali dɔw wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la falajɛ sema yɛrɛ kɔni na sidiki ka sirafara o yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an kɔrɔ fatumata tarawele ale kɔni ye muso ye den naani ko o de b'a bolo den naani filaninw b'a la ni olu ye san wɔɔrɔ yɛrɛ kɔni ye fatumata ale kɔni bɛ feeremisɛnninw ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɛ min b'a to a ka denbaya a bɛ se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ labalo cogoya min na hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya kɔni o bɛ yen fatumata cɛ ale yɛrɛ kɔni m'a dɔn a ma miiri yɛrɛ kɔni fɛnɛ ale taara ka taa i duru muso filanan yɛrɛ kɔni kɔrɔ ayiwa o muso filanan min n'o taara diyagoya ye susi o kɔni o na tila musow yɛrɛ kɔni olu ni ɲɔgɔn cɛ alamisadon mɛkalo tile 25 o tɛmɛlen yɛrɛ kɔni o tɛmɛlen an kɔrɔ mun tun ye muso filanan ye ale ka su de tun bɛ sen na kamalen a taara ka taa si a muso filanan yɛrɛ kɔni fɛ yen ka fatumata ni a denninw olu yɛrɛ kɔni to ye sobanbali in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la sanba a nana don min su yɛrɛ kɔni na 5 heures du matin i b'a ye k'a fɔ fatumata kɔni ye mankan misɛnninw yɛrɛ kɔni mɛn ayiwa a ye a laɲini ka denw yɛrɛ kɔni lawuli bari ka d'a kan ale kun sigalen don ko so in yalima a b'a fɛ ka firi olu yɛrɛ kɔni dala wa fatumata a kɔni ye denmisɛnw yɛrɛ kɔni lawuli filaninw olu ka sunɔgɔ o fanga yɛrɛ kɔni bonyara ani u kɔrɔkɛ yɛrɛ kɔni nɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ fanga o fɛnɛ kɔni bonyara kojugu filaninw ani u kɔrɔkɛ olu yɛrɛ kɔni tora sunɔgɔ yɛrɛ kɔni a la ten fiyewu i b'a ye k'a fɔ o min n'o yɛrɛ kɔni kɛra min ye musokɔrɔba yɛrɛ kɔni ye ale ni a denmusonin fɔlɔ olu yɛrɛ kɔni sera ka bɔ min ye ka tɔw ko olu to kɛrɛnkɛrɛnnenya la sobanbali yɛrɛ kɔni kɔnɔ bari olu yɛrɛ kɔni ma se ka wuli olu b'o kɔrɔ waati min na so yɛrɛ kɔni ye mankan laban min yɛrɛ kɔni bɔ o kɛra so yɛrɛ kɔni firilen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ filaninw u n'u kɔrɔkɛnin yɛrɛ kɔni yɛrɛ dala yen yɔrɔnin kelen o min n'o yɛrɛ kɔni kɛra musokɔrɔba ale ye wele da n'o ye sigiɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ma min b'a to denmisɛnw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kisi cogoya min na miniti damadɔni yɛrɛ kɔni tɛmɛlen filaninw olu kɔrɔkɛ o kɔni o sera ka bɔ min bɛ tali kɛ birikiw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka i b'a ye k'a fɔ bɔli a ɲana nka a kɔni degun min tɔɔrɔ min yɛrɛ kɔni y'a sɔrɔ a ma se ka kɛ sababu ye kamalen yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni ka balo bilen o kɛra filaninw kɔni olu ta kɛra sur place a bɛ fɔ ten o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na so bin'u ka waati min na filanin olu yɛrɛ si ni ma bɔ a la nka kɔrɔkɛnin min ni ale yɛrɛ kɔni sababu kun kɛra ka se k'ale labɔ ale yɛrɛ fɛnɛ ma sijan yɛrɛ kɔni sɔrɔ a kɛra sababu ye fatumata gansan na a ye a den 3 olu yɛrɛ kɔni tora a kɔ kabako ko k'u bɛ u ka tasi bila foli k'a kɛ ka ɲɛsin u ma i n'a komi anw yɛrɛ b'a kɛ cogoya min na ala ka ɲiniw la o y'an ko kiti min na ala k'o nɔgɔya bugu jara ale tɛgɛnɔ don an ye min bɔ kabako kɔnɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn adama teliya la an bɛ bita bila nɔ bari ka d'a kan an bɛ taa jamana ko la n yɛrɛ bɛ na n sen fɔ sisan an bɛ taa ni vuvuzela de wa walima an yɛrɛ kɔni an b'a bɛɛ ɲɛnabɔ ten de wa wasalam